amina anda do la mi kenye bafana ye ajala ka foko ndamandige do be no ye sanuboro do ye o ko ni frila akira sawabe ma wulun fla nyona olu ni toro ala amina anda do la lesor ale kono o mana bo info matin ale kumana info matin anjira ka fo chrétien ka nyama ba no ye cardinal Jean Zerbo ale koni ye wele dakambla jamana nyamo ma ko ka sigi ka kuma uko de fusa fembele jile wala sa gerente min bandala no ye CEDEAO ka gerente ana seka bo akonna la chogomina o mana bo histoire de Bamako fana kumana limana histoire de Bamako ya jira ka foko mi ambe jekulu mi konna la no ye change ka jamana durunye G5 Sahel de kodo ajala ka foko G5 Sahel nyemo ya kanga di malidema kula abina fo nyemo ya be mi Chad ale jamana kuntigi de bolo sisa no ye Mahamat Idriss Déby Dengue Idriss Déby Dengue ale de be Chad kunabi ko G5 Sahel nyemo ya bale de bolo akanga fanga akanga di colonel Assimi Goïta de ma nga limano bara sende ka ke akun abare dunganga ke kabi février kalo temenina munkeme ka bali aya so de Bamako ida do ala mina anda do ala sisa l'indépendant kumana limana l'indépendant jira ka fo premier ministre koro no ye Moussa Marayi ale ya jira ka fo ko anga jamana koronfe jamana no ye gawo na nyona wi ko ajala ka fo gawo re dugu belbele bade jamana koronfe en fanfe konga ni ya la jebi impôt mi trésor katasi nafulu temesra be impôt budget trésor ashite ko mimbe ka nafanya gawo mara konna labi ko adun sera sa jamana fama ka hakili miro wala sa ni chakeda banu abseka sigata gawo mara konna la Moussa Mara de kuma fo l'indépendant ale kona mi suraka kunche ni minye we nouvelle horizon limana nouvelle horizon ya jira ka fo ko ni jatige wale do ye bamanchi wale do min kera duguni be nuka mako paru ani songoy bia wole ni nyonche aflene bayangara marabolo konna la dogo jola ko kunungo yere bamanchi ma bina oluka akira sababu ye ma kilen oni turala ma damado olu jogina ako stratégie la nouvelle horizon de fo amina fana la kali awu yesi sanga yana ngaso ni mbena jele mamba damne ni miye oye les échos wele imana fasidi seben ya jira ka fo ni watina ko ambe watila mi premier ministre Dr Shogel ko kala maiga ale kan ata nya folike bara minumbe no kalfarala kabi franjela fanga Abdallah premier ministre la fo kana siambi watimne ko sisa les échos ayen ngalike kona surla nyere ana yere nyini kenedo walma katake yere mbi seka fenfo jamana deunye femi mbe ni ma seka fo waiwa fendo ni jamana deum bina seka dala walma tuna seka dala ode nyini ngali yere eko yemi ka yere la mami fasirike atoko de ko Mohamed Meba Tembeli kando ako ni watina libana siga na be ko chamana ni kumana libana aywa bela jere ko ni sigimbe ka minye benye munumunu be ka mi CICB ale segere shini alamsa libana minye avlikalo inklem wani kile premier ministre Dr Shogel ko kala maiga anake ale makono ne do yenno libana wala sa sente maunyama akata ka bara buluda mimbe no ye jamana ka kuntlena bara ye no kama programme d'action gouvernementale PAG ale kata da jonyemi sen konna la ka sege ka laje libana munyana mumanye munkanga ke duna tawla ni bara min flene nabna ke aywa be kon bado ka fo limana jamana dun chama minumbe nolu sigime ka jamana ka bara tabulu kono ningali mimbe o ka fo akoni makon ne dunga gouvernement la ni min kele gouvernement fait o de kerawa walma o de make o ningali yere walma anga jamana konna la yoro akana take le mana ko kuma ba fo yoro no e discours ye walma kata akere nkilimbe njo ka kuma bele jile fo sente mau nyama aywa le mana akana take oye ka jamana de bele jile kuma fo jamana de nyama aywa utse ka mi famia mi les échos e ajira ka fo Dr Shogel ko kala maiga aywa kwa kon biseka gelea abulu kosebe ni mbara mi fleni kabi mi aywa premier ministre o dirama
a yala k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ayiwa ale kɔni ma ye CNT maaw ɲɛma ka ni ɲɔgɔnna kuma fɔ nka sini ta in kɔni a na kɛ mɔgɔw caman sigin bɛ o kɔnɔ sabu plan d'action gouvernemental min filɛ nin n'a fɔra k'a fɔ ale de ye sira ye sira min bɛ yen ko kalo damadɔ dɔrɔn baaraw na teliya ka jamana bɔ gɛrɛntɛ dɔ kɔnɔna la ko nka a yera k'a fɔ péage furadama a sɔn kelen a ma baara bɛ ka kɛ n'a ye ko a bɛ n'a fɔ an bɛ kalo 10 ɲɔgɔnna de la o de kɛra a la bi les échos y'a jira k'a fɔ ni maa min bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga don maa min ni hakilibatigi don kosɛbɛ wa min ye kunnafoni ko nasira la a bɛ o dɔn kuma tacogo n'a bilacogo a bɛ o dɔn maa don fana maa min bɛ yen limanaw n'a bɛ se ka n'a ye kuma ta yɔrɔ min na limanaw a bɛ se ka o n'a a misaliw di ɲɔgɔn fɛ ni docteur Choguel Kokala Mayiga taara ye CNT maaw ɲɛma premier ministre ayiwa limanaw ko fɛnba fila bɛ yen a bɛ n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a bɛ sɔn k'i sinsin olu kan k'a fɔ k'ayiwa ko baara min kalifara ale la ko baara in ɲɛna fɔlɔ ye mun ye limanaw o ye ko nin waati in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye Mali finitigiw ye olu bɛ ka baara min kɛ an ka jamana kɔnɔna la n'o ye jamana lakanani ye ko docteur Choguel Kokala Mayiga bɛ sɔn ka taa i sinsin o kan k'a fɔ ayiwa ko armée filɛ nin ka baara min kɛ nin ye ko gouvernement kɔni bɛ ka o ye gouvernement nɔ ye wa premier ministre fana nɔba bɛ o la ko k'a sɔrɔ dun les échos ka fɔ la ko k'a sɔrɔ n'i ye armée ka baara taabolo lajɛ bi ayiwa ko ani gouvernement ani politique gouvernement min b'a kunna bi ko n'o ka baara tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la armée bɛ fɛn fɛn kɛ bi i b'a sɔrɔ finitigiw yɛrɛ de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma olu de b'a ko bɛɛ lajɛlen ta dɔ bɛ dɔ la yɛrɛ a tɛ sara hali maa minnu bɛ yen n'o ye i n'a fɔ premier ministre n'a ɲɔgɔnna ninnu a baara a tɛ sara olu la walima a bɛ kɛ k'a sɔrɔ ninnu olu tɛ a kalama sabu sɔrɔsiya baara fana o y'a damana ko ye o ni politique tɛ se ka don ɲɔgɔn na fɛn filanan ye mun ye ko gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan sisan CEDEAO kɛlen don ka gɛrɛntɛ min bɛ an kan ayiwa ko premier ministre bɛ sɔn ka taa i sinsin o kuma fana kan ko CEDEAO de filɛ nin ka gɛrɛntɛ bɛ an kan ko n'i y'a ye k'an bɛ gɛlɛya bada in kɔnɔna la an sen tɛ ka an yɛrɛ bɔ an sen tɛ ka gɛlɛya an sen tɛ ka bɔ a kɔnɔna la ayiwa ko premier ministre bɛna t'i sinsin CEDEAO ka gɛlɛya ninnu kan k'u ye ɲangi min ta Mali kan ayiwa ko ɲangi ko fɛn tɛ ni sariya a tɛ sariya kɔnɔna la ayiwa ko premier ministre bɛna t'i sinsin olu kan limanaw n'o kuma fɔra ko a dun fɔra k'a fɔ péage min n'o fɔra premier ministre fɛ n'o a fɔra k'a fɔ ayiwa kalo damadɔ dɔrɔn jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔna la ko an na bɔ o kɔnɔna la ko o na se ka to sen na wa premier ministre ye péage min bila sen kan ni baara bɛ ka kɛ ni a ye ko an na sigi ka CEDEAO ka an kɛ bolo kɔnɔma ye kalo joli jamanadenw bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna la kalo joli jamanadenw sen tɛ ka bɔda sɔrɔ gɛrɛntɛ y'a sababu ye k'a sɔrɔ dun gouvernement bɛ yen nɔ ko premier ministre b'o o kunna k'a sɔrɔ dun limanaw ko $75,000 o bɛ ka ta baara min kama n'a fɔra ko hali o gouvernement kelen a jalaki caman binna a kan logements sociaux n'a ɲɔgɔnna caman Mohamed Meba Temeli ka fɔ la limanaw ninnu kɔni ye a la ko koloma yɔrɔ ye nka a mana kɛ cogo baara in bɛ sɔn ka kɛ baara gɛlɛmanba de ye premier ministre bolo ko nka maaw k'u sigi ni fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ CNT maaw ko in bɛɛ lajɛlen a ɲɛ n'a tiɲɛ walima jamanadenw b'u ka ta kumaw la a bɛɛ lajɛlen bɛ CNT maaw de bolo sabu maliden maa 20 minnu bɛ yen ni olu sigin bɛ ka Choguel Kokala Mayiga kɔnɔ Mali kura min n'an b'o kɔnɔna la ayiwa baara min n'o kalifara la programme d'action gouvernementale min kɛra a kɔnɔ ko fɛn ka taa fɔ a kɔnɔ ayiwa min bɛ se ka jamanadenw jigi fa dɛ kunnafoni ye min an ye nin bɔ les échos welewele ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don fasiri sɛmɛ l'essor ale kɔnɔna la limanaw l'essor kuma fila de bɛ a kɔnɔna la fɔlɔ ye mun ye ko Gosi ale bɛ Gawo mara de la yɔrɔ Gosi ye yɔrɔ min ni ayiwa an ka finitigiw olu ni Barikani de tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a yɔrɔ la yen nka min ye kan belebeleba min bɛ yen n'o ye Barikani ka kan ye ko kan ye u y'a bila pewu u y'a di Mali armée ma a jala k'a fɔ force Barikani u yɛrɛ de ye ni kunnafoni di k'a fɔ Gurumara Urus ale ye cercle kɔnɔna la ko min ye forces armées maliennes n'o y'an ka finitigiw ye a kunnafoni bɔra ka bin kunu yɛrɛ k'a fɔ k'u ye kan belebeleba in k'u y'a bila Mali armée ka bolo kan nin baara in tɛ dɔwɛrɛ ye a yamaruya bɔra Faransi jamanakuntigi yɛrɛ de fɛ kabi février kalo tile 17 k'a fɔ Barikani ale kɔni bɛna Mali dugukolo bila ka taa baara wɛrɛw labɛn ko
tɛna kɛ Mali dugukolo sanfɛ bilen n'o ye lakanabaliya o kɛlɛli o de siratigɛ la kan o kan bɛ yen n'o bɛ Barikani tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan k'u ye a bɛɛ lajɛlen bila fɔlɔ ye Gosi ale kan belebeleba in ye a jarala k'a fɔ communiqué min ni o y'o kɛ communiqué min min ko fɔ o ye k'a fɔ Gosi kan a kɔni bilala armée ka bolo kan wa armée de bɛna i jɔ jɔyɔrɔ la sisan o ye Gosi ɲɛtaga ani jamanaden minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko olu lakana ani ka bamaci wale tigilamaw ka olu kɛlɛ o mana bɔ yen limanaw ale lesɔrɔ kelen ka kuma la ko maa 7 ɲɔgɔnna olu ni tora daman dɔ firili la a kɛra kɛɲɛba de jala k'a fɔ nin waleya in kɛra kari avril kalo tile 17 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 11 waati a jala k'a fɔ bololandama n'o ye sanubɔ yɔrɔ min bɛ ni maaw bɛ jigin a kɔnɔ k'a bɔ n'o ye ndamandingɛ ye a jala k'a fɔ dugu 2 bɛ yen n'o ye Keɲeti ani Kofi o ni dugu in a kɛra olu de ni ɲɔgɔn cɛ ko dugu in yɛrɛ ni Kɛɲɛba cɛ kilomètre 60 ɲɔgɔnna de don a jala k'a fɔ ndama in kɔni firilen welewele dakanw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka maa wele maa minnu bɛ yen ni olu bɛ a ko dɔn kosɛbɛ ni ndama firila maaw ka maa minnu bɛ se ka furew ɲini ka bɔ olu welela ka na a yɔrɔ la u y'u to ɲininiw de la kari ka dugujɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na min ye maa 7 fure limanaw k'u taara bɔ olu de ka ndama in kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen si b'a ta san 35 ka taa bila san 40 ɲɔgɔnna de la a jala k'a fɔ walejugu in kɔni kelen a jala k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ ko dugukolo mankan tun bɛ a yɔrɔ nɔfɛ min ye Jalafara ale commune kɔnɔna la ani Kofi olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ Sitakili ale fanfɛ commune de kɔnɔna la a jala k'a fɔ dugu 2 in n'o ye Jalafara ani Kofi olu de tun bɛ mankan la dugukolo in nɔfɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɛlen a dugutigiw na a mɛriw olu de ye kuma ɲɔgɔnya sigi sa walasa min ye yɔrɔ in ye dugukolo in maaw bɛ se ka bɛn a ko la cogo min na ko ni ɲɔgɔnna waleya o de taara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye ndama ye k'a firi maaw kan ko maa 7 ayiwa olu de ni tora a la Musa Fasega Sisoko Kɛɲɛba Amap ale tɔgɔ la ale de ye fasiri kɛ limanaw an y'a bɔ lesɔr ale kɔnɔna la o mana bɔ yen limanaw fasiri sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko info matin a kumana limanaw info matin ko min ye chrétienw ka ɲɛmaaba ni o ye cardinal Jean Zerbo ale kumana a ko Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na Mali ni CEDEAO cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma ɲɔgɔnya de ka fusa bi kosɛbɛ cardinal Jean Zerbo ale ka fɔ la ayiwa min ye archevêque de Bamako cardinal Jean Zerbo ayiwa a ye ɲɛfɔli min kɛ ka ɲɛsin chrétien diinɛ tigilamaw ma n'o ye catholiques ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka seli min bɛ yen n'o ye Pâques ye ale senfɛ min ye cardinal Jean Zerbo a ka kumaw la a ko jamana bɛ gɛrɛya min kɔnɔna la sisan ko a sera sa limanaw min ye CEDEAO ye a ka se ka gɛrɛntɛ a ka wuli ka bɔ Mali kan gɛrɛntɛ a dun tɛ se ka wuli fo jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ayiwa olu ka sigikafɔ u ka o fusaya o de la cardinal Jean Zerbo a ye welewele dakan kɛrɛnkɛrɛnnen a y'o bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ k'u kana saliya fiyewu u ka kuma ɲɔgɔnya u k'o tɛmɛ CEDEAO ani Mali cɛ walasa ayiwa gɛlɛya min bɛ yen sisan jamanadenw bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogo min na o la cardinal Jean Zerbo Pâques yɛrɛ a seli kama a ye welewele dakan bila chrétienw bɛɛ lajɛlen ma u ka a faamuya k'a fɔ waati dɔ bɛ yen waati min filɛ nin ni an b'o kɔnɔna la o ye sunkalo ye a bɛnna ni alisilamɛw ka sunkalo ye ko Pâques bɛ se waati min na o y'a sɔrɔ silamɛw fana ka sunkalo ayiwa o fana daminɛna limanaw diinɛ 2 in ka bato kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛnna ɲɔgɔn ma cardinal Jean Zerbo y'a jira k'a fɔ nin ye tamasiyɛn dɔ de ye tamasiyɛn min n'a kan ka diinɛ 2 in bɛɛ lajɛlen ka faamuya bonya k'a jira k'a fɔ bɛɛ kan k'a lajɛ ka Ala deli a waatinin na walasa jamana bɛ se ka bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔna la cogo min na cardinal Jean Zerbo a y'a jira k'a fɔ fana ko min ye chrétien diinɛ tigilamaw ye o bɛ ka Pâques seli kɛ waati min na ayiwa k'u ka Ala deli min ye olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ye ayiwa n'o ye Jésus Christ ye o yɛrɛ o ka sagakunu kama limanaw Ala ye min kɛ o ye u ka Ala deli walasa min ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan gɛrɛntɛ in bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o de la a ko Mali basigili o ye bɛɛ lajɛlen ka fɛla ye bi Mali bɛ se ka kɛ jamana ye jamana min bɛ yen ni jamanadenw bɛ se ka lafiya a kɔnɔna la a k'o ye olu chrétien diinɛ tigilamaw ka hamiba de ye bi wa jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la cogo o cogo ayiwa chrétien diinɛ tigilamaw ka Ala deli kɛ o siratigɛ la wa k'a bɛ wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la
limana jamana fama ma u kana saliya kuma ɲɔgɔnya la kuma ɲɔgɔnya de bɛ se ka kɛ sababu ye limana anw ni CEDEAO cɛ ayiwa bɛn bɛ se ka na cogo min na Christelle Kone limana ale de ni fasiri kɛ an ye nin bɔ info matin a kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don soir de Bamako ale kɔnɔ limana min ye soir de Bamako ye ale fɛla tɛ dɔwɛrɛ bi a ko général Mohamed Idriss Déby ko ana kɛ ale banbɛ bi ka min ye G5 Sahel o ɲɛmɔgɔya ka di colonel Assimi Goïta ma ni ye jateminɛ kɛ baaraw taabolo la a jala k'a fɔ G5 Sahel ɲɛmɔgɔya a bɛ Tchad de bolo bi n'o ye u ka jamanakuntigi Mohamed Idriss Déby ni baaraw kun taara a taabolo fɛ kabi ayiwa février kalo tɛmɛnen na ko G5 Sahel ɲɛmɔgɔya kun ka di Mali de ma nka a jala k'a fɔ yɔrɔ Mali ni diɲɛma tɛ bi caman bɛ Mali n'a dɛmɛ jamanaw i n'a fɔ nazaraw ani an kɛrɛfɛ jamanaw CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw olu ni Mali tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ bi na kɛ ko in ju a b'o o de la a jala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ G5 Sahel a ɲɛmɔgɔya bɛ falen jamana duuru in ni ɲɔgɔn cɛ ko a ɲɛmɔgɔya kun kan ka di Mali jamana de ma kabi san 2022 in daminɛ na n'o ye février kalo yɛrɛ ye nka limanaw ko kabi min G5 Sahel a ɲɛmɔgɔ ka mandat waati min dira ma o banna nka a jirala k'a fɔ Mohamed Idriss Déby a bannen don ka ɲɛmɔgɔya k'o di min ye colonel Assimi Goïta ma bi mun de kɛmɛ k'a ko bali limanaw bɛɛ y'a dɔn ka bɛɛ hali ni maa min tɛ kulu kunna bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ kulu kana o ye fuga ye min ye kunnafoni sɛbɛn bɛ n'u kama ko Monde Afrique ale de y'a jira k'a fɔ ko G5 Sahel kan ka ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ a kun kan ka kɛ san daminɛ yɛrɛ la n'o y'u ka sommet dɔ ye sommet yɛrɛ ayiwa ko n'i y'a ye a ma se ka kɛ a kun kan ka kɛ Bamako yan de Mali la yan nɔ min ye Niger jamanakuntigi ye n'o ye Mohamed Bazoum ye yɔrɔ ani ale ni Mali t'a la bi tɔgɔtiɲɛ foyi tɛ yen ale ma min da Mali kan Mohamed Bazoum ale fana kun kan ka na Mali kɔnɔna la yan nka a jala k'a fɔ Mohamed Bazoum ale bannen don ka na Mali kɔnɔ k'a sababu kɛ nin ko in ye ko a na kɛ G5 Sahel ka jɛrɛ in a kɛbali a kun bɛ se ka kɛ o fana ye kun wɛrɛ min b'a la soir de Bamako ka fɔ la o ye k'a fɔ ni ye G5 Sahel lajɛ limanaw a segi furadama ni sisan cɛ nafoloko gɛlɛya o b'a la G5 Sahel furadama sigi kuma ni sisan cɛ min ye diɲɛma ye diɲɛ magobatigiw ani diɲɛ tɔnba ninnu Nations Unies n'a ɲɔgɔnnaw olu bannen don ka u tɛgɛ don G5 Sahel kɔnɔ k'u tɛ nafolo di a ma o y'a la gɛlɛya dɔ ye nka limanaw a jala k'a fɔ u ka jɛrɛba seginna min bɛ n'o ye 8e conférence des chefs d'État de G5 Sahel ye n'o o kun kan ka kɛ nka o ma se ka kɛ a jala k'a fɔ bi min ye colonel Assimi Goïta ye ayiwa ale de kan ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ni maa min bɛ Mali jamanakuntigi colonel Assimi Goïta dɔn bi na ayiwa ani min ye Faransi jamana ayiwa n'o ɲɛ gɛrɛ bɔlen ɲɔgɔn na ani min ye fana Union européenne ana Union africaine n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa min ye colonel Assimi Goïta ye ani ninnu caman bɛ u ka fɔtaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a na kɛ o de kɛmɛ sababu ye ka ko in yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ soir de Bamako ka fɔ la min ye hali n'a sɔrɔla maa wɛrɛ bɛ yen o kɛmɛ k'i ɲɛ ŋunu bɔ Mali la nka an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana duuru min bɛ yen n'an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ko ka bamaci wale kɛlɛ n'a fɔra k'a fɔ ayiwa ɲɛmɔgɔya kan ka di dɔ ma k'a falen nka o ko sɛnɛ ka kɛ bi ka sababu kɛ maa wɛrɛ ka janfa ye ayiwa ko G5 Sahel a sini n'o ye a siniɲɛsigi ye limanaw a bɛna fɔ bagabaga tɛmɛ ka ɲɛsin o ma bi o bɛna taa wolo fɛn min na maa kɔni t'a dɔn n'a fɔra k'a fɔ a bɛna pan Mali kunna ka tila ka taa di Mauritanie jamana ma walima Niger jamana ayiwa o dun y'a la janfa ye G5 Sahel dun ma gɛlɛya wɛrɛ b'a kan min tɛ nin ye n'a fɔra ko dɔ wɛrɛ bɛna far'a kan ayiwa min ye fasidi sɛbɛn min n'ale ye kunnafoni di soir de Bamako ma n'o ye Monde Afrique ye a ko G5 Sahel ayiwa gɛlɛya n'a sɔrɔ don nataw la dɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn l'indépendant an bɛ don a kɔnɔna la a kumana soir de n'a fɔ l'indépendant ko min ye Musa Mara ye Musa Mara de kan do ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka maraboloba min bɛ yen n'o ye Gawo mara ye ni duguba don jamana kɔrɔyan fan fɛ ayiwa ko ni jateminɛ kɛ bi ko ni ye impôt n'o ye salew ye o tɛ yen an ka nafolo mara yɔrɔ min bɛ n'o ye trésor ye o tɛ yen min ye fana budget ye o fana tɛ yen nɔ
kat fo ka taa se douane na ɲɔgɔnnaw ma ni si tɛ Gawo mara kɔnɔna la bi ka sababu kɛ ko bibi na ni ye jateminɛ kɛ ko a cakɛda ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ baara la Bamako yan de u b'u to yan ka baara kɛ o dun tɛ fɛn min ni o bɛ se ka laban Musa Mara ko o jateminɛ min kɛlen filɛ nin ye ko an kana to fiyewu maa minnu bɛ yen n'o olu bɛ kuma Mali kan k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ mago foyi tɛ jamana kɔrɔyanfan in na ko o kuma kana jɔ an na an k'an jija ayiwa min ye Gawo mara ye cakɛda minnu kofɔlen filɛ nin ye yɔrɔ sɔrɔ ko la olu de bɛ se ka sɔrɔ yakubaya sigidaw la o ka se ka segin ka taa Gawo mara kɔnɔna la Musa Mara y'a jira k'a fɔ an b'o o lahalaya la waati min na min ye Gawo mara ye ko ɲɛtagaba o t'a yɔrɔw la n'a fɔra ko lakanabaliya bɛ ka kɛlɛ dɔɔni dɔɔni a sera foroba cakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'o ye fonction publique maaw ye olu ka segin ka taa Gawo mara kɔnɔ walasa u ka se ka taa baara kɛ yen ayiwa ɲɛtaga ani min ye baaraw ye olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko o baara dun limana o ka kɛ yanni kalo 6 cɛ n'o tɛ ayiwa a bɛ se ka wolo fɛn na gɛlɛya dɔwɛrɛ bɛ se ka fara gɛlɛya kan cogo min na Musa Mara kelen kɔ ka nin kuma fɔ min ye maa wɛrɛw ye olu ye jaabi kɛ Musa Mara ka kuma la i n'a fɔ Jakarija Dunbiya ale y'i kanto bɔlɔlɔ sanfɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛtaga an ka nin marabolo ninnu kɔnɔna la jamana ko ɲɛtaga ye fɛn min ni a bɛ n'a fɔ soubasement n'i bɛ fɛ ka so jɔ i bɛ soubasement min jɔ ko nin yɔrɔ ninnu na soubasement de don min ye Mamadu Jalo ye ale fana y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔ taabolo ɲɛtaga ninnu na ko n'i ye an ka jamana kɔrɔnfɛla dugu ninnu lajɛ ko baara boloda dɔ bɛ yen n'u kama ko schéma national de l'aménagement du territoire ko maaw ka t'o kɔnɔna lajɛ bani ko baara min kɛlen don kɔnɔ ko a kɔni sɛbɛnnen don ka bila ten ko nka baara foyi tɛ ka kɛ ni a ye ko n'o tɛ ko ni baara kɛra ni o gafeba in ye limana ko jamana kɔrɔyanfan ko ɲɛtagaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la Jakarija Fofana ale fana segira o kuma kelen kan ale y'a jira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ n'i ye Mali lajɛ bi ko caman bɛ yen n'i kumana dɔrɔn k'a bɛ fɔ k'i ye jamana jugu ye ko walima ko n'i kumana dɔrɔn maaw n'a fɔ ko finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛ fanga na bi k'i tɛ fɛ ka olu tɔgɔla kuma duman fɔ ko n'o tɛ ko jamana kɔrɔyanfan bi n'ale ye ɲɛtaga sɔrɔ ko Mali yɛrɛ ko gɛlɛya tɛ na k'a kɔnɔna la min ye Mohamed Lamine Samake fana ale fana y'i ka fɛla fɔ a ko n'i y'a ye bi ko kɔrɔnfɛ jamana ninnu u yen bɛ ka to yen ten ko lakana min ye lakanabaliya ye o ɲɛ bɛ ye ko min ye bamancimaw ye olu ka walejugu a bɛ kɛ yen yɔrɔ ninnu de la ko b'a jira k'a fɔ jamana mara a bɔlen de don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na jamanaw maa caman kɔni kumana i n'a fɔ Yunusu Mayiga ani Mamadu G Jara olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Musa Mara ye nin kuma min fɔ tiɲɛ don kuma ye tiɲɛ ye ko nka ayiwa baara bɛ lajɛ dɔɔni de jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka baara min kɛ sisan n'o ye lakana baliya kɛlɛli ye o de bɛ kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka danganiya sɔrɔ ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana ka sɔrɔ ka baarakɛyɔrɔw k'u segin ka taa a yɔrɔ kofɔlen ninnu na o de ye kunnafoni ye jamanaw bɛɛ n'i ka hakilila don dɛ an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye Nouvelle Horizon jamanaw Nouvelle Horizon a kumana min ye Nouvelle Horizon ye a fɛla ye mun ye bi ko lakanabaliya ayiwa o kuma de bɛ yan nɔ ko nin ye dɔgɔjɔla dɔ ye bamancimaw binna minnu kan a kɛra Paru ani Sogobiya o de ni ɲɔgɔn cɛ a filɛ nin Bayaŋara mara kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko dɔgɔjɔla minnu bɛ yen ni olu bɛ to ka kɛ nin sira ninnu kan min ye kununko tarata yɛrɛ walejugu in kɛra avril kalo tile 19 yɔrɔ min filɛ nin ni o ye Sogobiya fanfɛlaw ye limanaw a jirala k'a fɔ nin ye bamancimaw ka munumunu zalo yɔrɔ belebeleba de ye wa yɔrɔ in n'a ma kɛ ni yɛrɛ Mali finitigiw ka wulikajɔ ye sisan ko kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ babili minnu bɛ yen n'o ye pɔn ye u bɛ taa babili ninnu kari walasa dɔgɔjɔlaw olu kana se ka a yɔrɔ ninnu tigɛ yɔrɔ ni sira kɔni tigɛra fɛrɛ bɛ se ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bolimafɛnw kɔnɔna la min kɛra kunun tarata a jirala k'a fɔ bamancimaw u taara bin bolimafɛn 2 de kan bolimafɛn kelen o ye dɔgɔjɔlaw ye maaw tun b'o kɔnɔna la kelen a jirala k'a fɔ baganw de tun b'o kɔnɔna la u ye baganw bɛ min kɔnɔ u y'o jɔ ka baganw bɛɛ lajɛlen jigin limanaw ka taa ni o ye maaw bɛ min kɔnɔ n'o ye dɔgɔjɔ mobili ye u y'o fana jɔ ayiwa ka maaw n'u bolofɛnw k'olu ka maaw foyi fɛn b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka maa minnu ma sɔn limanaw a na kɛ u ye dankari kɛ olu la maa caman bɛ olu kɔni joginna
ayiwa ko siratigɛ la a jala k'a fɔ bamanciw ko halisa u kɔni bɛ wuli ka jɔ la nin yɔrɔ kofɔlen na yen nɔ a jala k'a fɔ min ye Mali finitigiw ye kabi san 2012 limanaw k'a fɔ ko Mali bɛnna gɛlɛya dɔ kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye fo kana se an bɛ waati min na ko sisan nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ n'o ye Sogobiya ani Paru ye ka taa bila fo Burkina Faso o dancɛw la ani Mali cɛ limanaw ko bamancimaw bɛ u ka munumunu salo u ka tiɲɛni ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ko nin bɛ taamasiyɛn min jira o ye k'a fɔ an ka finitigiw ayiwa k'u janto jamanaden minnu sigilen don a yɔrɔ kofɔlen na sabu bɛn bɛ kɛ olu de kan minnu bɛ yen n'u ma min u ma a bɔn limanaw kunnafoni filɛ Nouvelle Horizon ale de nin fɔ a bɛ dan sigi kɛ min y'an ka kunnafoni gafew lakali la bi o kuma an n'aw fɔ ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman ani aw ka lamɛniko ɲuman na ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kura minnu mana bɔ k'olu lakali aw ye ladira kɔnɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ